Made in Mali depuis an Mali Mode Show daminɛ an bɛ o soirée organisée an ka se ka Mali créateur ani minnu bɛ baara kɛ ni Mali fini Mali coton Mali tissage ni Mali bɔgɔlan ani Mali indigo ye a dabɔra a kama fana ka Mali population bɛɛ lajɛlen inciter u ka Made in Mali consommer parce que a événement yɛrɛ dress code y'o de a ɲininen don an ka invité bɛɛ lajɛlen fɛ ni fɛn o fɛn bɛ na u ka se ka Mali finiw don su in na créateurs ye créateur 14 ye ka o fara kan fana an ye défilé dɔ fana organisé ni UNICEF ye ni personne mɔgɔ minnu bɛ vie ni handicap ye donc o fana dabɔra message ba dɔ de kama k'a yira bɛɛ la ko an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Ne ka collection tɔgɔ Magnon mun kɔrɔ ye kɔɲɔmuso ye an ka bamanankan na ne b'a ye chaque fois réseau ni fɛnw sanfɛ mɔgɔw bɛ kɔɲɔmusow b'u labɛn mais à chaque fois u bɛ dugu wɛrɛ styles de ta ka reproduit ka don u ka kɔɲɔw n'u ka fɛnw na donc vu que ne bɛ tissu importé de baara kɛ kosɛbɛ donc j'ai préféré ka tissu importé ni Mali culture ɲagami ɲɔgɔn na et créer quelque chose avec du Made in Mali et kɔnɔ ni fɛn minnu fɛn fɛn kɛra la a bɛɛ bɔra Mali la. Mais ivoirien de nana ka bɔ Abidjan. Défilé Made in Mali alhamdulillah a tɛmɛ ko ɲana voilà y a rien à dire. Hakim yɛrɛ ani créateur o ni foli ka kan. Évolution donna kɔnɔ kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔw kan Mali yɛrɛ la. A ye senu kɛra cogoya min na fɛn minnu kɛra a la c'est comme an ka ancienneté fɛn ninnu olu de taara k'a kɛ wa. Avec la volonté et la confiance. Ɲinan thème yɛrɛ ko héritage donc an ka seko ni dɔnko an don finiko ta fanfɛ kan o dun bala donc quand tu vois l'ensemble bɛɛ thèmes répondu de manière positive donc alhamdulillah quoi je suis très contente ni ɲɔgɔnbɔ la n'an mago bɛ masakɛmuso la fini dilannaw de bɛ masakɛmuso ka fini dilan ka don an na o y'a exemple surumani ye donc film tɛ se ka kɛ ni finiw t'a la.